Lakanabaliya kɛra sababu ye ka maa minnu wuli ka bɔ Burkina Faso ni ka n'u sigi Koro. An bɛ don min na i n'a fɔ bi u bɛ gɛlɛya bɛɛ lajɛlen de kɔnɔna na, wa musolakaw de ka ca a la minnu bɛ nin baara suguyaw kɛ n'u ka bɛlɛ furan k'a feere u dayirimɛ ɲini nɔfɛ. Adama Ouédraogo ale ni Mariam Maïga olu kɔni ye sinamusomaw ye, u bɛ bɛlɛ de furan k'a feere u dayirimɛ nɔfɛ. Adama Ouédraogo an ka ale lamɛn. An bɛ bɔ Burkina kɛlɛ sababu de anw sigi Koro yan nɔ walasa an ka balo Koro yan nɔ. Ne ni sinamuso bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de ka bɛlɛ furan k'a feere walasa ka se k'an cɛ dɛmɛ du musaka kow la. Mariam Maïga tiw tun bɛ cogo min na fɔlɔ a b'o ɲɛfɔ an ye. Fɔlɔ ka anw to Burkina yanni kɛlɛ ka na, an kun b'an ka jardinw sɔn, an ka nɔgɔlafɛnw sɔn, k'an ka sɛnɛw kɛ, k'an ka baganw mara, k'an ka du musakaw bɔ n'a ye. Yɔrɔ kun ka ɲi an bolo kosɛbɛ, an kun b'an ka denw ka école saraw bɛɛ bɔ n'a ye. Nka kɛlɛ sababuya la bi anw sigilen filɛ nin ye yan nɔ, komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, an bi bɛlɛ furan de la. N'an ma nin bɛlɛ in furan dɔrɔn an tɛ se k'an ka musakaw sɔrɔ. Ne cɛ yɛrɛ dun ye tailleur ye, se bɛrɛ t'a ye, bari a ɲɛ ma ɲi, a tɛ se ka tailleuria kɛ ten bɛɛ. Ni musolaka ninnu caman bɔra tiw kan ye walima ɲingɛrɛ Burkina Faso ka na sigi Mali la, a dɔw yɛrɛ n'u cɛw tɛ ɲɔgɔn kan. An bɛ waati min na gɛlɛya b'u kan wa u kɔni tɛ ka dɛmɛ sɔrɔ kosɛbɛ. Aïssata Ouédraogo ale kɔni cɛ ye mansɔn ye nka a tɛ Koro yan an bɛ don min na i n'a fɔ bi. Ne tɔgɔ Mariam Ouédraogo. An kun bɛ tiw Burkina Faso. Kɛlɛ wulilen k'an to yen nɔ, an kɔni bolila, an ma ɲɛ foyi sɔrɔ a la. Bari an bolila k'an ka nafolomafɛn bɛɛ lajɛlen to yen. An bololankolon de sera Koro Mali la yan nɔ. Walasa an ka balo yan, an fana bɛ bɛlɛ de furan walasa k'an ka du musakaw sɔrɔ, k'an ka denmisɛnninw balo, k'an yɛrɛ magoɲɛfɛnw bɔ a la. Bɛlɛ furan in kɔni filɛ nin ye, an m'a fɔ ko gɛlɛya kɔni t'a la nka a bɛ an dɛmɛ, bari an b'an ka musaka misɛnninw bɔ a la, an bɛ se k'an cɛw dɛmɛ n'a ye, k'an ka denmisɛnninw ka musaka bɔ a la, an yɛrɛ ka musaka fitininw an b'olu bɔ a la. A kɔni ma nɔgɔn nka cɛsiri de don. Gɛlɛyaba min yɛrɛ bɛ an kan ka fara o kan, o y'an ka denmisɛnninw ka kalanko ye, bari k'an to Burkina an ka denmisɛnninw tun bɛ kalan kɛ nka kabini an sera yan nɔ, an ka denmisɛnninw ma kalan, n'u tun bɛ se k'an dɛmɛ o la. Ani baloko gɛlɛya fana b'an na tiɲɛ na. Ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni hakilina ye mun ye basigi u ka segin ka na jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa olu bɛ se ka segin ka t'u faso la cogo min na. Tijani Ouédraogo, VOA Bambara ka bɔ Koro.